Parce que o dɛ Amadu Fali soma tubabu yi ni su jeli ka denkɛ Sɛki Fali denkɛ Ɛnzankunɛ denkɛ Bɛrɛma Mariko denkɛ tɔmɔgɔla su dɛ a tun bɛ ne kɔrɔ an yɛrɛ k'i talen so Gɔnifɔ sɛnɛ i ɲɛ tɛ soma jɔlen na a fana cɛkɔrɔba a tun bɛ leviye ɲɛna fana ko somaw ta ye kalajan ko ni laturu ko yɛrɛ fana ja ko wɛrɛ b'a rɔ dɛ denkurani sɔrɔlen sa dɛ. Amadu Fali ko ne kɔnɔ ma ɛnzan denkɛ a ko leviye ma ko namu cɛbɛ muso jiginnen y'a to a y'a yɛrɛ sɔrɔ denkɛ la a fɔlɔ o den tɔgɔ dalen ne karamɔgɔkɛ la a fɔlɔ cɛkɔrɔba fakɛ la a fɔlɔ ba Musa Samake denkulu ninnu fana tɛ ne nka leviye n'i ma ne kɔni fɔ su kelen ɲama bɛ ne Amadu la n ko n dɔgɔnin ma Amadu Fali e mana n kɔni fɔ n kɔni fɔ boloda Bamakɔ jinko na fana i bɛ ne ka gasoil sɔngɔ ni essence sɔngɔ fana di nka n ye an ye yɔrɔ min na denkulu ninnu fana tɛ ne nka leviye n'i ma ne kɔni fɔ su kelen ɲama bɛ ne Amadu la n ko n dɔgɔnin ma Amadu Fali e mana n kɔni fɔ n kɔni fɔ boloda Bamakɔ jinko na fana i bɛ ne ka gasoil sɔngɔ ni essence sɔngɔ fana di nka n ye an ye yɔrɔ min na fana essence ko gɛlɛyalen nka waati cogoya don juguman tɛ dɛ o nɔ tɛ gɛlɛman dɔ bɛ bɛɛ bara nin tɛ baasi ye ni mɔgɔ wɛrɛ ka denkulu tɛ ni cɛba ka denkulu don Amadu Fali ye jɛnbe ye e kanu bɛ ne rɔ Amadu bɛ kelen f'i ye e tun mana kɛ muso ye fana leviye tun bɛ to Amadu ko la sani diɲɛ ka ban Sɛki Fali denkɛ Amadu Fali k'e tun mana kɛ muso ye fana leviye tun bɛ to Amadu ko la sani diɲɛ ka ban mɔgɔ min bɛ leviye dɔn teriya rɔ a fana Bamakɔ ka tɛmɛ faso ni Amadu kan a fana n k'a tɛ dɛ mɔgɔ bɛ fara o kan Siriki tɔgɔla lajɛ nin ye min ye leviye ye soma yɛrɛ a fana sumafini don tɛ dɛ a ɲɔgɔn ninnu caman m'o kɛ n ye mana dun bɛ ɲɛ kelen kɛ jelikisi ma Amadu tun bɛ sɔrɔ mun na a kun ye dɔrɔn n'i y'a ye a ye sɔrɔ mun kɛ fana leviye ka jagoyali y'o fana a y'i diya i b'a kɛ n'a m'i diya i b'a kɛ Amadu Fali Amadu Fali a ye mini bolo fɔ buguri la k'o di ne ma kanu nɔ ko ka di n ye k'a sabu kɛ n kɛ fɛ ko o ka di n ye i k'i miiri to cɛkɔrɔba ko la ko bi diya n ye tɔmɔ la tɔmɔ la sini an ka miiri to mɔgɔ la ni ɲɔgɔn cɛ ale bi an bɛ ngɔnifɔ min na ba ɲɛ bolo ka mɔna ka kamalen ko ngɔnifɔ ja fana cɛkɔrɔba n kɛ sen b'o la o ko ye o kama n ko bɛ kuma bi jɔ dugu mana tila nagaraba tulo ninnu bɛ ja Amadu nka k'i ɲininka a fana a fɔ kamalenkɔrɔ ni kamakun ye kelen ye O tɛ kelen ye. Amadu Fali a fɔ sunkuru ni cukuru ye kelen ye O tɛ kelen ye. Amadu Fali kuru ni kɛnɛ o tɛ kelen ye Olu cɛ ka jan. mɔgɔ salen bɛɛ la ani bɛɛ ka salen ye cɛ kelen tɛ Tijani an bɛ direct la bi diɲɛ ɲɛ b'a so in na arajo fana bɛ tali la n y'a fɔ baro la n ko sɛbɛnden dɔ bɛ Amadu bolo a bɔlen jɔn bolo a fakɛ bolo fana chaque fois ne sigilen filɛ i kɔrɔ kɔrɔfɔ ɛnsa soma seginnen a y'a sɛbɛnden di ne kɔnɔ ma fana ko n ka taa bila n ka malo bɔrɔ jukɔrɔ ka ko ko kuma man d'a ye ni min bɔra o la fana ko n k'o fɔ diɲɛ ye jelikisi ma an ye étage kura jɔ ne ni n dɔgɔninw ka minɛn yɛlɛma kɛ dɔɔnin a bɔra tunun n ko Sɛki Fali ma fana bariko tun ye fila ye nka bariko kelen videlen leviye ma fɛn y'o kɔnɔ tugun n'a ka dɔ wɛrɛ dilan n ye a ko ne ma denkɛ n tɛ dɔ wɛrɛ dilan ye n'i b'a sɛbɛn kɔ tuguni Amadu ɲininka. Ayiwa den ɲuman sera jamu ye fa ɲuman sera tare tare ayiwa. Ma fana bɛɛ ka kɔrɔbɔ ni min yɛrɛ sɛbɛnnen ko la fana leviye dama ta fana k'a ko fɔ diɲɛ ye a kɛra cogo di. Leviye nkalon t'o la. Taara Mariko ta kɛra kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna san joli kɔni tɛ. An b'a wari sɔrɔ, an b'a malo bɔrɔ sɔrɔ, Vieux Diabaté sigilen filɛ. Ala de ye le Vieux sababu. O ye tiɲɛ ye. O kama le Vieux tɛ nkalon da mɔgɔ si la k'i ka di n ye. Bamakɔ kɔnɔ yan. E ma n'i ka nkɔni ta k'o fɔ somaden kolon min kan, o somaden kolon bɛ mun kelen kɛ? A b'i bolo don bɔrɔ kɔnɔ ka bɔ ni yirimugu dɔ ye k'i ka t'i ko min t'i diya, o bɛ mun kelen dilan k'i kun cɛ gansan. Ayiwa, ayiwa, da sera a ma. Wa Amadu, i taama ko ye koyi. I karamɔgɔkɛ b'an kɔrɔ Vieux tɔgɔ la. Wa Vieux tɔgɔ la k'i la kalanden bɛ n bolo dɛ. Vieux tɔgɔ la y'a sigi k'an ka miiri ka mɔgɔya la ni ɲɔgɔn cɛ. Ne tiɲɛ. Nin fɔli i laturula karamɔgɔ ye Asana Sidibe ye wara ye. Asana tɛ yan nka tɔgɔ la kuma jugu tɛ n da. Burama Modibo nin fɔli dama kɛmɛ ye fara. An tɛ Modibo fama ni Sumana fama wele gama wolodenw. Sɔrɔ fama jara dugukolo hakɛ ma fɛn wɛrɛ la. Nin fɔli dugukolo yɛrɛ yɛrɛ ye don dɔ nka a ma ye bi fɔlɔ. Tremblement. Amadu ye saba de ye. Mɔdɔ Amadu ani Amadu Amadu. Mɔdɔ in ye Amadu min ye, a bɛ so min kɔnɔ, o yɛrɛ mɔgɔw t'a dɔn, wa hali ale tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ. Amadu bɛ s'u ka du kɔrɔ, wa a bɛ s'u ka dugu kɔrɔ, wa jamana b'a dɔn. Mais Amadu Amadu ye diɲɛ bɛɛ jɛlen cɛ ye. Sɛki ka Amadu ye Amadu Amadu ye. An bɛ a karamɔgɔ ka tɔgɔ da de kɛnɛ kan. Ne tɛ a karamɔgɔ dɔn, ne t'a karamɔgɔ den dɔn. Mais appel ni kuma min donna ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ, a karamɔgɔ in ka ko la dan foyi t'o la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kungo o mɔgɔ kungo min na, a tigi kɔnɔ k'o y'a ta de ye. Ale tilal'o ka du la sa, ale bɛ ka wali ta. Tiɲɛ don. Sɛbɛnden ko a fɔlɔ kɛra lasa. Dramani kelen in de y'aw o malo de ye. Su in na ta fana kɛra tuguni. A y'a sɔrɔ n jigila tigɛlen kun don ne sɛbɛ ye. O de kama an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Sɔnni i ka mɔgɔ dege jɛgɛ donni na dɛ. A bɛ minɛ cogoya min na e k'a y'o jira a la dɛ. Bari don bɛɛ don wɛrɛ fana bɛ na. Amadu, nin ye tiɲɛ ye, sɛbɛnko nin ye tiɲɛ ye. U ko le Vieux ka farin, ne ma farin dɛ. Nka n'i wulila nkɔni nɔ fana, cɛ nkɔni nɔ fana min se b'i ye, o fɔ kanuden min se t'i ye, cɛ o t'i kɔrɔ. O nɔ tɛ n'i y'a kɛ dabarabaya ye fana, an b'i di du wɛrɛw ma fana, n k'u b'i du. I sutura mana se fana, an bɛ to nkɔni fɔ, dɔw b'an sɔn mobili kura la a ko kura. Jama bɛɛ lajɛlen de su. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen, donso ni sɔmɔ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka fara Sabalibugu ɲan sigida bɛɛ lajɛlen kan. Le Vieux, komi jama ka ca, i y'a faamu. E n'anw cɛ, e n'anw cɛ, mɔgɔ mɔgɔ caman ko ko ne ka gɔnifɔla de e ye le Vieux. Ne ka gɔnifɔla tɛ le Vieux, ne balimakɛ de ye le Vieux. I y'a faamu wa? N'i ye ko kɛ dɔ ka le Vieux sɔrɔ, o bɛ tɛmɛ ne su de kan fɔlɔ ka sɔrɔ ka le Vieux sɔrɔ a n'a balimaw. I y'a faamu wa? Dɔw de fɔ le Vieux yɛrɛ hinɛ bɛ ne la. A hinɛ bɛ ne la ka da mun kan, charge min bɛ le Vieux kan. Dɔ bɛ ne yɛrɛ kan dɛ, nka mais le Vieux fana hinɛ bɛ ne la. Mɔgɔ dɔ ka cɛ dɔ kanu, o tɛ fugariya ye quoi. I y'a faamu wa? An bɛ karamɔgɔ tɔgɔ da ma. Ni ne ma se ka fɛn bɛɛ kɛ yan nɔ su in na, seko de se tɛ n ye. An tɔntɔn teriw yɛrɛ ko ko n ka na kuma, olu yɛrɛ olu seko bɛɛ kɛ. I y'a faamu wa? Mais ne tɛna kuma in caya. I y'a faamu wa? Jɛgɛ bɛ minɛ yɔrɔ min na, a tɛ wɔrɔ ye. I y'a faamu wa? N seko ye 50,000 ye su in na k'o di le Vieux ma. Ka 1000 di jeli ni animatɛriw ni caméramanw ma. Ne b'o fɔ a la, kuma ka gɛlɛn wa? I y'a faamu, kuma ka gɛlɛn. Ne kɛra mun da la, o b'a hakɛ to. Dege, Amadu ko k'a bɛ 50,000 d'i ma. Ne tɛ 50,000 d'i ma dɛ. Ne bɛ 2000 d'i ma ka Umu ni Aminata janfa. Jatigi Saka, kɔntɔrɔtigi Saka, Umu cɛ, Aminata cɛ ni muso fila cɛ. Jasoba b'u ja kɔ kɔnɔ, u b'u ja so fana. Saka. Sunkuru ni furu ka di, cɛkɔrɔba bɛ olu de b'a lɔgɔ bi la, a bolokuru b'a lɔgɔ bi la. Ne ma da kamalen na, le Vieux ma da kamalen, o mana sɔnkolo min ye cɛkɔrɔba la, o tɔ laban kamalen ta ye. Ne ma da sunkurunin na, le Vieux ma da sunkuru, o mana sɔnkolo min ye musokɔrɔ la, o tɔ laban sunkurunin ta ye. Tugu sunkuru min mana musokɔrɔ gosi, i fana bɛ kɔrɔ jɔn ɲɛna. Amadu Fali, a kamalen min mana cɛkɔrɔba gosi, i fana bɛ kɔrɔ jɔn bolo. Saka, ne wale ɲɛwa ɲini le vieux wale ɲɛwa ɲini musokɔrɔ bannen cɛkɔrɔ kunsigi ma ka taa kɛ kamalen kunsigi a f'i wale kuma caman ɲini. Ne wale ɲɛwa ɲini le vieux wale ɲɛwa ɲini cɛkɔrɔ bannen musokɔrɔ furu ma ka taa kɛ sunkurunin furu ye a f'i wale golokuru ɲini. I bɛ kɛmɛ naani sɔrɔ a ka di ka jeliw ma. Ɛzamɔnɛ den kumana, Banjugu den kumana, Sɛkifali den kumana, Somatugu. Le vieux, walayi k'olu bɛ sɔrɔ kɛ le vieux de kama. Le vieux k'i ɲinɛ b'olu la kojugu. Parce que charge min b'i k'i ɲugun ka dasi 10 000 minɛ, i k'i ɲugun ka dasi 10 000 minɛ. A karamɔgɔ tɔgɔda la, n'o ye Bamusa ye, k'i k'o bila bara kɔnɔ, dasi 1000 bɛ yan, arajoso ni jeliw. O kɔfɛ dasi 400 bɛ yan nɔ. Ni kameramaniw ɲatigi sara ko dasi 400 i k'o minɛ ka di i ka jeliw ma k'a dan sɔrɔ ka di ko. A fɔ ɲatigi sara ye ko barika a ye min to kamera la koyi o fana b'a filɛ ɲɛ arajo bɛ taa se arajo la kamera fana bɛ image ɲuman di dɛ n'a kana ɲɔgɔn nɛgɛ jeliw n'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la aw ta bɛ kɛ kuma gansan ye dɛ jelikisi ma nka o taa ma k'o ye dɛ Amadu le vieux tɛ ɲɔgɔn kɔ kuma fɛ dɛ ɲɔgɔn kɔ kuma mana dɔn cɛ duman kɔ kuma fɛ dɛ ɲɔgɔn kɔ kuma mana dɔn cɛ duman na nka bi tiɲɛ kana don dɛ. Le vieux fɛn dɔ sisan ma sɔrɔ an fara la sa kuma caman bɛ na o. I y'a faamu wa? Kuma caman bɛ na n tɛ fɛ ka kuma yɔrɔ jan tɛ kuma yɔrɔ ye quoi. I y'a faamu hali n'o tɛ kuma yɛrɛ man d'an ye mun se b'an ye don min na k'o kɛ an b'o de kɛ o y'an ni ɲɔgɔn cɛ de ye quoi. I y'a faamu o bɛ fɛ ka layiru de ta ye. Kana layiru ta ye ne tɛ layiru kɔrɔ i b'o dɔn le nin dɛ o tɛ n kɔni fɔ kuma ye ani n'a kɛra baro kuma ye ani ɲɔgɔn cɛ le vieux tɛ layiru kɔrɔ. Le vieux an ka nin kɛ mɔgɔw de ta bɛ anw ye kojugu ye juru duman fɔ dɔrɔn i y'an dege o la. Mɛ kelenfilenkɛ fila ko ka di ne ye koyi mun cɛ ni su mun filɛ kɛnɛ kan a ɲɛ b'i la bi dɛ o kama n ye 10 000 di o n'o tɛ kalo bɛ nin la koyi nka o mun sigilen ɲɛna Amadu ye 10 000 kɛ bɔnɛnu ye o ma kɛra ye la a kɔgɔ den da kɛra ye e bɔnɛnu ye o ma Amadu den da kɛra ye a barika 10 000 Amadu den da kɛra ye. Sama jugu de. Lajɛ an ka.